An filɛbagaw ani an lamɛnbagaw cɛw an'a musow denmisɛn ani mabakɔrɔ minnu sɔgɔlen don an na bɔlɔlɔ siraw fɛ minnu sɔgɔlen don an na arajow sanfɛla la ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni sɔgɔma bi ye araba ye bi ye tarata ye tubabukalo tile 26 min ye desanburu kalo an bɛ ale la san 2023 an bɛ ale kan min ye desanburu ye ale fana bɛ k'i kuncɛ dɔɔni dɔɔni. Sɔgɔmada in na an b'an ka kunnafoniw daminɛ ni Noël seli ye Noël seli mun n'a ɲɛnamayara kunu min ye kerecɛn diinɛ ɲɛmaaw ye ani kerecɛnlakaw olu kɔni ye seli in kɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. Samɛw olu kɛra batow kɛra dugawudenw kɛra yaasa jamana in a bɛ se ka basigi cogo min lafiya ale ni bɛn ni kelenya o bɛ don Mali kɔnɔ cogo min na min ye kerecɛn ɲɛmaaw ye u ka kumaw ye tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na. Du kɔnɔnaw la fana an y'a ye k'a fɔ laada ale timɛnna maa caman ye dumuni tobiw kɛ min ye samɛ nisɔndiyaw ye ka Noël yɛrɛ seli k'ale fana ka ɲɛnamaya fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ. O de la an y'a ye k'a fɔ Noël seli hukumu kɔnɔna na finitigiw ka bɔ Bamakɔ yan ka taa Segu u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la. N'i ye sirabankanaw ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ duguw kɔnɔna na i n'a fɔ Fana polisilaka minnu bɛ yen u ye baara kɛ fo ka taa se a dan na sabula u tora u ɲɛna yaasa ka se ka maaw u n'u bolominɛw olu la kɔlɔsi. N'i y'i kun bɔ Fana kan k'a fɔ k'i bɛ Segu sira ta ka taa Fana ale ni Kɔnɔbugu ni ɲɔgɔn cɛ zandarmu olu fana kun bɔnnen don yen fo ka taa se Segu yɛrɛ donda ma. Sɔrɔdasiw olu fana bɛ kɔlɔsili kɛ Segu kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ Noël su la min ye polisiw ye olu kɔni ye larawulili kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Segu dugu kɔnɔna na. Directeur régional de la police n'o ye Ablaye Kulubali n'a ka cɛlo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn baara ninnu yɛrɛ caman daminɛna tilegan fɛ yanni sufɛla yɛrɛ cɛ nka sufɛla la sa u caman kɔni bɔra ka fan caman minɛ maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min polisiw ni gendarmew kɛrɛfɛ anazɛri maaw fana ka lakɔlɔsilikɛlaw fana tun bɛ yen yaasa ka siraba ɲɛfɔ maaw ye maaw bɛ se ka kisi cogo min a yirala k'a fɔ ko waleya min kɛra Noël seli ale hukumu kɔnɔna na siraba la a y'a to siraba kasara a kɔni dɔgɔyara kosɛbɛ labɛnw bɛ sen na fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin sen Mali fan bɛɛ don yaasa ka se ka san kuncɛ baaraw k'olu fana lakana nin cogoya kelen na maaw n'u bolominɛw min ye taa ni ka segu ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min an b'a fɔ an balima kerecɛnnakaw ɲɛna sa ko Ala ka san wɛrɛ Noël yira anw ni olu bɛɛ lajɛlen na san caman bɛ Ala bolo Ala ko o yira an na an ka jamana ale bɛn ni kelenya ni sigikafɔ cɛfɔ ni kan bɛ o hukumu kɔnɔna na. Mali finitigiw kununko sɔgɔmada joona fɛ min ye bamanciwale kɛbaw ye o kɔni taara firi u ka murujakaw fɛ Nara ale mara la wulikajɔ in finitigiw y'a yira k'a fɔ ko u sera ka a ɲɔni ka bɔ yen pewu min ye pankuruw ye olu ye wulikajɔ kɛ duguladenw kɔni y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛra muruja k'a cɛ jugara kosɛbɛ sabula maa fɔlɔ minnu bɛ yen n'olu joginna ko in na n'u ye Nara kɔnɔna sɔrɔ a caman kun ka jogi ni kun ka jugu kosɛbɛ
nka maa caman y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ye waleya in kɛ k'u ma se ka taa yɔrɔ jan sabula pankurun kɔni ale nana k'a sɔrɔ u bɛ munumunu salo la Kayi a n'a masurunnaw bɛɛ lajɛlen na nka a ye jatigɛba kɛ murujakaw fɛ yen muruja maa caman dabali banna sabula degun a barika bonyana kosɛbɛ olu ka mugu kan ale ni maaw ma dege fɛn minnu na n'o o ye siɲɛtaw ni mankan camanw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra a yɔrɔ ninnu na duguladenw yɛrɛ u maaw taara caman ma se ka lakalili kɛ ka kɛ ni waleya in ye nka armée ale kɔni tora a ka baara la fo ka taa se sufɛla ma wuliliw bɛ senna min ye sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye u caman y'a yira k'a fɔ ko yɔrɔ kɔni lasagora nin waati in na min ye kimɛliw bɛɛ lajɛlen bɛ senna diripa ale ka communiqué o y'o ye direkaw fɛ surɔ min ye Tɔnbukutu marabolo la a yira k'a fɔ ko sigidala arajo 2 dagakaw fɛ bin taara kɛ o kan min ye arajo communautaire olu don n'o y'a sɔrɔ u ye kelen ci k'o da walo k'o kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ kɛnɛmaminɛn ye tɔ kelen dɔ in kɔni ko u y'o jeni k'o ban pewu o n'a kɔnɔminɛnw bɛɛ lajɛlen k'olu kɛ bugurijɛ ye Yaya Tandina ale ye fasiri in kɛ k'a bila a ka bɔlɔlɔ sira fɛ ka tila k'a fɔ ko maa kɔni nin waati in na u m'a dɔn fɔlɔ ni maa nin tora a ko la sabula arajo ninnu mandala ni maa kun silen don u kɔnɔ nka a y'a yira k'a fɔ ni dugu jɛra sa kimɛli mana na bɔ a ko kɔ tɔw la u na o da an tulo kan Segu Baɲangara Moti nin dugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kuma tɛ dɔngɔnɔduguw la maaw ko k'u sirannen don sabula jɛkulu marafatigiw kɔni de bɛ munumunu salo la su ani tile dugu masurunnaw la jatigɛwale kɛbaaw ni bimaliwale kɛbaaw kɔni ko Segu fanfɛlaw la ani Mopti ni San ninnu yɔrɔw kɔni na u ka munumunu salo ka sa duguladenw y'a yira k'a fɔ k'u b'u caman kɔni ye moto kan hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ bingaliw kɛ ka moto ka balow ta ka baganw ta min ye nafamafɛn wɛrɛw ye u b'olu bɛɛ lajɛlen salo ka taa ni u ye duguladenw kɔni jatigɛlen u y'a yira k'a fɔ ko nin wulili ninnu ni ko minnu bɛ senna nin ye ko fo fanga ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la sabula n'o y'a sɔrɔ waati tɔw la u tun b'u ye kelen kelen nin waati in na k'u b'u caman baden de ɲɔgɔn fɛ k'a dɔn dɔngɔnɔduguw la fana u y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɛ yen bi ko olu y'a yira k'a fɔ k'u sɔmina k'a fɔ ko jɛkulu dɔw kɔni bɔra min ye Baɲangara ni Kaɲagayanfan cɛ k'u kunda Duwanza ale sira in kan min ye jatigɛwale kɛbaaw ye k'u caman b'a dɔn min ye minan girimanw ye ko o bɛ u bolo min ye duguladenw kɔni u y'a yira k'a fɔ ko kunu ni kunasini ko yɔrɔ caman na maaw ma se ka u ka baara kɛ i n'a fɔ b'a kɛ cogo min na hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na u ma se maa ma komi i n'a fɔ kɔrɔlenw b'a kɛ cogo min na u kɔni caman k'u bɛ munumunu salo la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na Gawokaw fɛ yen ko tajiko ko o gɛlɛyara yaasa ka se ka tajiko nɔgɔya sa min ye Gawo yɛrɛ denmisɛnninw ye olu kɔni ye wulikajɔ kɛ u y'a yira k'a fɔ ko min ye u ka taji feere yɔrɔ dɔ ye ale ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ n'o ye Karega ye ale y'a yira k'a fɔ sa ko taji kɔni ale na a d'u ma 160 la bi o de la sa maaw kɔni wulilen don k'u jɔ yaasa cogo min na u bɛ se ka taji sɔrɔ o station yɔrɔ la cogo min na ko jama kɔni bɔlen don ka to yen sabula taji ale sɔngɔ de sina ka bali ka yɛlɛ ten k'a kɛ 140 ye ka b'o la ka na 400 na fo ka taa se 600 ma nin waati in na nka bi ko ni ala sɔnna a ma taji feere yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Karega o y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni na a di maaw ma 160 la yaasa lafiya o bɛ se ka don cogo min na Gawokaw kan nin waati in na halisa ale Gawo kelen kɔnɔna na ye jɛkulu minnu bɛ yen n'olu tun ye u fasa ja kosɛbɛ waati min na ni ɲɔgɔnwale ni bamacawale kɛbaaw kɔni tun kɛlen don ka Gawo minɛ olu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen ye nin waati in na ko joli u y'o de sɔrɔ u ye sifinw bɛɛ lajɛlen wele joli saki 100 ko u y'o de sɔrɔ k'o di Gawo dɔgɔtɔrɔso ma ko yaasa ka se ka kɛ ka kan finitigiw dɛmɛ min ye waleya in ye a fɔra maa caman fɛ sabula maaw y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ɲɔgɔnna de ka ca ko ka kɔ Gawo ka waleya in y'a to min ye Katikaw ye olu fana sifinw dɔgɔkun 2 kun ye nin ye olu fana ye nin waleya ɲɔgɔnna sigi sen kan ko nka ko nin tɛ Gawo sifinw siɲɛ fɔlɔ ye waati o waati n'a fɔra ko joliko gɛlɛya kɔni bɛ yen min ye Gawo denmisɛnninlakaw ye u bɛ fara ɲɔgɔn kan yaasa cogo min na u bɛ se ka joli di k'a di dɔgɔtɔrɔso ma ale ka baara kɛ ni a ye Banamakaw fɛ yen kalanyɔrɔ min bɛ yen n'o ye ekɔli kalanso o ɲɛmaayaso min bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko kapu ale kɔni ye kalansen sigi sen kan yaasa ekɔli karamɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ premier sigi ni deuxième sigi la ka dɔ fara olu ka dɔnniya kan karamɔgɔ 300 ɲɔgɔnna o de nana kɛnɛ in kan laɲini ye min ye kapu ɲɛmaaw olu ka se ka min ye nin kalanden ninnu karamɔgɔ ninnu senkɔrɔma don kalan kɛcogo ɲuman na yaasa baaraw bɛ se ka faamuya cogo min tile 5 baara kɔni kɔnɔna na ko a yira k'a fɔ min ye karamɔgɔ 300 in kɔni ye olu caman ye faamuyali kɛ nin ko in na Sikasokaw fɛ yen sage-femme n'o ye dɔgɔtɔrɔmusow ye olu kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ in senfɛ sa degun min b'u kan u ka baara la nin waati in na u y'o ɲɛɲini baaraw sigi sen kan
y'a yira k'a fɔ ko sage-femme kɔni ka baara wuli ka jɔ fɛn kun ye min ye denmisɛnnin saya o bɛ se ka dɔgɔya cogo min na musow ka lajigini olu bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na cogo min na wa y'a yira fana k'a fɔ ko nin waleya in u ka degun minnu b'u kan u bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ jiginnikow la ani maaw denmisɛnninw tali la ba la ko u y'o bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ kan. Bamakɔ ale kɔnɔna na yan a yira k'a fɔ ko kɔɔri sɛnɛna minnu bɛ an fanfɛ bolow bɛɛ lajɛlen fɛ Burkina, Benin, Côte d'Ivoire, Mali, Senegal, Togo, Cameroun ani Chad olu tun bɛ ɲɔgɔn ye la Bamakɔ yan ko lajɛ in kɛ kun ye min ye ka san n'o ye kɔɔri sɛnɛ san k'o kimɛli kɛ kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko san 2023 ani san 2024 sɛnɛko min bɛ sen na Mali kɔni sera ka tɔni 690 ni tɔni 600,000 tɔni min sɔrɔ sa ko o de ka ca ni bɛɛ lajɛlen ta ye ko ni Mali bɔra ye sa min ye Benin ye o de bɛ da o kan waliya min sera ka kɛ Mali fɛ ka na a ka jɔyɔrɔ ta n'o ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye kɔɔri sɛnɛ na farafinna an fanfɛ bolo fɛ k'o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye PDG ye n'o ye CMDT PDG ye sa n'o o ye Nango Danbele ye ko ka kɔn nin ɲɛ ko ale tun ye wulikajɔ camanw kɛ u ye ɲininiw kɛ min ye fɛn ɲɛnamani min bɛ yen n'o bɛ don kɔɔri la ka kɔɔri tiɲɛ k'a ye fura sɔrɔ o de la a y'a fɔ a ka conseil d'administration maaw ye wa fana u ye min ye sɛnɛkɛlaw olu taabolo falen n'o ye kɔɔri sɛnɛlaw ye ka tila ka tuguni maaw bila u kɛrɛfɛ mun bɛ se ka u lakɔlɔsi min ye bagani ye k'olu caman di u ma ka u dɛmɛ k'o de y'a to bi n'i y'a ye k'a fɔ ko Mali sera k'a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ko 100 sarada la Mali ka kɔɔri min kɔni bɔlen don ɲinan kosɛbɛ ko o ɲuman o bɛ taa se fo 70 ani kɔ ma ko wa fana ko min ye jamana 8 minnu bɛ yen n'olu bɛ jɛkulu ninnu kɔnɔna na sa ko Mali de filɛ nin ka na a bɛɛ lajɛlen dan min ye baara ninnu kɛcogo ɲuman ye nango y'a yira k'a fɔ ko dɔ de bɛna fara o kan sa yaasa min ye CMDT ye a ye jɔyɔrɔ min sɔrɔ kɔɔri sɛnɛ na ɲinan dɔ ka se ka fara o kan san nataw olu kɔnɔna na kunun ko an y'a kibaruya da aw tulo kan k'a fɔ ko an baarakɛɲɔgɔn ani an kɔrɔkɛ n'o ye Amadu Konate n'ale yɛrɛ tun ye kunnafonidila ye jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la ala y'a ka kalifa minɛ ala k'a si to san 68 na kunun ko u taara bila sirakɔrɔ saledon na a jɛɲɔgɔnw a baarakɛɲɔgɔnw min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka nagakɔrɔmaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kunnafonidilaw ni seko ni dɔnkotigiw bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan Amadu Konate an bɛ dugawu don kɛ sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya min ye fure in ye a taara ka kɔ min to a kɔ ala ka o fara olu si kan Mali ale ni Alizeri nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ kɔni ko Mali ni Alizeri ko a ko gɛlɛyalen don ambassadeurs welelen don nka maa caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka bi Alizeri ale ka fanga maracogo n'a ka baarakɛcogo la sabula ko n'i ye kow ta k'a jateminɛ min ka kan ni Alizeri nin waati in na o ye nin de ye n'a ye dɔ k'i la i fana ka na i makun k'i sigi k'a filɛ ten i fana bɛ dɔ yira a la a bɛ min faamu sabula u ka jamana min ye u ka kow faamu cogo ni maa caman ta faamu cogo tɛ kelen ye nka jateminɛlikɛlaw y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ sigalen don Alizeri la nin ko in na kosɛbɛ ko ka da daluya damadɔw kan ko k'a kɔn nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen ye k'o kumana ko Alizerikaw k'u tun bɛ mini ko n'i y'a ta k'a jateminɛ jɛkulu mun sigilen don ko yaasa cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka bɛn cogo min na accord kɛcogo la ka accord sigi sen kan ka baaraw kɛ ka ɲɛ k'o baaraw jɔra Bamakɔ yan fo wulikajɔw kɛra k'a fɔ min ye sɛma maaw ye k'u ka segin ka na o jɛkulu kɔnɔna na o ko k'u tɛna Mali gouvernement fana musaka min bɛ di o ko hukumu kɔnɔna na ale y'o tigɛ ko o waati la ko Alizeri tun bɛ mini ko n'i ye a jateminɛ ko nin waleya ninnu tugutugulen ɲɔgɔn kɔ min ye sɛma maaw ye u ye wele bila k'a fɔ u ka maa o maa bɛ yen n'o faama jɔyɔrɔ b'o o bolo Mali la o k'u ka kasaw cɛ minnu bɛ yen n'u bɛ minisiriya jɔyɔrɔ la k'u k'u jɔyɔrɔw bila minnu bɛ hali sɔrɔdasi jɔyɔrɔw la k'u k'olu bila su bila ko waati min na Mali wulila ka taa bɛr k'o minɛ k'o kɔfɛ ko u y'a f'u ka maaw ɲɛna k'u ka Bamakɔ yɛrɛ de bila pewu ko sabula ko kɛlɛ k'u bɛna a boloda k'u sen bɔ accord ko la ko munna ko Alizeri ma kuma nin si la k'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ ye k'u bɛ Alizeri hakili lajigi k'a fɔ a ɲɛna ko Mali bato bɛ ci cogo tuma min na ko min ye maliden maa 111 bɛ faatu don kelen don min na ba kan Tɔnbɔkutu bato kɔnɔna na Mali sɔrɔdasiw ka dagayɔrɔw bin bɛ taa k'olu ka cogo min na ka jaw ta k'u bila ko Alizeri tun bɛ mini ko nin bɛɛ kɛra ko Alizeri ko ale nana bɛn ni kelenya sinsinni hukumu kɔnɔna na a ka accord a ka se ka sigi sen kan mun de la a y'a da de nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen na fo ka na se nin sisan waati ma ko nin ɲininkali ninnu ko Alizerikaw kan ka u yɛrɛ ɲininka o la yaasa u ka se ka jaabi sɔrɔ nka ko Mali bɛ k'a ko lajɛ cogo min na sa ka taa n'a ye cogo min na ka baara kɛ cogo min na kabini Alizeri y'a ka furukufuruku n'a ka kow daminɛ ko a kɛcogo ko a ka ɲi jamana ɲɛmaaw bolo nin waati na fɛɛrɛ ni dabali kɔni tigɛlen don yaasa min ye nin ko in ye ko n'a ma ɲɛ a bɛ kɛ cogo o cogo Mali a tɛna kɛ ale ka ɲɛkumu kan sabula jamana ɲɛmaaw fana kɛlen don ka fɛɛrɛ tigɛ yaasa degun kana se maa si ma nin ko in hukumu kɔnɔna na fasirikɛlaw
y'a yira k'a fɔ ko Algérie kan k'a dɔn k'a fɔ bi ko kunu ni bi tɛ kelen ye ko nka fana k'a kan k'a jateminɛ k'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ko min ye waleya dɔw fana kɛra Mali yɛrɛ jamana fɛ ka ɲɛsin ale ma a kana ɲinɛ o kɔ cogoya si la wa dɛmɛ min ye sinsinni baaraw ye yiriwali baaraw ye ko kisɛ kelen o ma deli ka kɛ Algérie fɛ an ka jamana kɔnɔna na fasiri a kɛlen no bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a yira Algérie la k'a dɔn k'a fɔ ko ani Mali ko nin waati in na ko min da ka di u fila la o ye u ka bɛn yaasa min ye sigi o bɛ se ka ja cogo min na ko nka ko malidenw kɔni k'olu ko ko accord kɔni ko kuma kɔni ko banna pewu sabula hali MINUSMA kan ka cɛfɔ ni kan bɛ nɔgɔya Mali ale ni Bamananci jɛkulu kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ n'olu kɛra terroriste ye bi ko olu yɛrɛ si tɛ Mali jamana kɔnɔna na yan ko accord ko nin tɛ a bannen wa halisa kɔkan kibaruyaw la Nigériyakaw olu fɛ yen a yirala k'a fɔ ko nin waati laban nin tile laban ninnu kɔnɔna kɔni min ye Bamananci wale ni wale kɛbaw ye k'olu kɛlen ka wulikajɔ boloda ye kosɛbɛ maa 100 ani maa 17 o de fatura Nigériyakaw fɛ yen maa 350 olu de joginenba don ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra tile 3 o de kɔnɔna na k'a daminɛ nin kalo in tile 22 la fo ka na se nin waati ma ko Nigériyakaw kɔni k'u degunnen don min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale yɛrɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲininka nin jɛkulu ninnu bɔra min ninnu ye nin kɛ cogo di mun de la bi u ɲɛsinnen don ale ka jamana ma ko Tinubu ko ka tɛmɛ ka bɔ yen fana a n'a ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw fana karilen don ɲɔgɔn na sabula olu ka musakako kuma dɔn gurudugurudu bɛ a la nka o bɛɛ lajɛlen n'a ta sa a yɛrɛ k'a fɔ ko terroriste ni Bamananci wale ni wale kɛbaw kɔni ka taga ninnu fɛ yen ko maa kan ka i yɛrɛ ɲininka a la sabula u ka conseil u ka jateminɛw an'u ka jamana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kimɛliw kɛ u y'a yira k'a fɔ ko waleya in bɛ ka kɛ yɔrɔ min na ko ni Boko Haram ka yɛrɛ ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ ka jan ko nka ko sira min don min ye Nigériya yɛrɛ kan ka jateminɛ kɛ a la ka faamuyali kɛ k'a dɔn k'a fɔ bi ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kan ka nijuguya wale ni Bamananci wale kɛbaw olu kɛlɛ Nigérikaw ka jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko min ye farajɛla tɔn min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko farajɛla tubabukan k'a fɔ k'a don ba la n'u u b'a fɔ ma ko Organisation Internationale de la Francophonie ko ale sen t'o ko fosi la tuguni Niger ka laɲini ye tali kɛ min na ko sabula min ye coup d'état ye ko n'a o lakodɔnna diɲɛ seleke naani fɛ min ye OIF ye ale y'a yira k'a fɔ ko Niger tɛ se ka to ale ka jɛkulu fosi kɔnɔna na tuguni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Niger jɔyɔrɔ fa ni organisation in kɔnɔ n'o ye OIF ye ko a fɔra ko olu bɛɛ lajɛlen sen ka bɔ o baaraw la Niger fana ko n'o don olu yɛrɛ tɛ a la tuguni tɔn in u y'a bila pewu k'u sen bɔ a la pewu Liptako Gourma n'o o ye Mali Burkina ani Niger ye olu ye charte min sigi sen kan ko charte in bɛ ka nɔbɔ sabula nin waati in na ko n'i ye Benin jamanakuntigi ka kuma ta k'a lajɛ k'a bɛna fɔ ko a sirannen don a ka sɔrɔw kana na jigin siran kun ye mun ye ko Mali Burkina ni Niger e ko olu na tɛmɛ Benin port fɛ tuguni ko ka baara kɛ wa ko min ye Togo ye ko o ye port dayɛlɛ u ye k'a dayɛlɛ u bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka to ka minɛnw ta ye cogo min k'o de ye Patrice Talon siran n'a bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin waati laban ninnu na ko ale ni jamana minnu bɛ yen ni farancɛla fangaw bɛ u kɔnɔna na ni sɔrɔdasiw bɛ fanga la ye ko ale n'u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ko filiw yera kumaw na waleya minnu n'olu kɛra ko olu ma bɛn wa nin waati in na fana ko a wulilen don yaasa min ye Togo jamanakuntigi o bɛ se ka kuma ni jamana ninnu fɛ cogo min na yaasa baaraw bɛ se ka segin u kɛcogo la nka ko Niger kɔni ko ale ka segili ka taa ye o banna pewu Mali ale ka fɛn caman bɛ yen o bɛ ka tɛmɛ Togo fɛ kabini kuma jan kuma tɛ Burkina Faso ma an sera ka mun sɔrɔ kibaruyaw la ka da aw tulo ka sɔgɔmada in na o de ye nin ye an b'a fɔ aw ɲɛna ko Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'a ye Noël seli a jara kosɛbɛ an bɛ Segukaw fo k'u wale ɲuman dɔn waati in na an kun bɛ Segu kunu ani kunasini an ye tile filanin kɛ yaasa ka se ka taa bɔ somaw la ani ka baara dɔw fana sigi sen kan Festival Sile Niger ale ta ko 20 o ɲɛbila baaraw olu dɔw tun bɛ a la baara mun don fana an y'a ye k'a fɔ a ko hukumu kɔnɔna fana na min ye Festival Sile Niger ye a maaw u yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ la san 20 u bɛna o ɲɛnajɛ sigi sen kan cogo min na k'o baaraw kɛ a laseliw yɛrɛ ni a ɲɛbila baarabaw yɛrɛ olu kan ka kɛ janvier kalo tile 6 min ye festival yɛrɛ ye sa ale bɛ daminɛ janvier kalo tile 30 ka taa kuncɛ février kalo tile 4 na o labɛnba bɛ sen na sabula diɲɛ maaba caman de natɔ don Segu kan ka labɛn Segu kan k'i préparer wa min ye an yɛrɛ ka seko ni dɔnko tigilamaw ye olu camanba bɛna na wele Mamu Dafe fɛ olu ka t'u bila u fila ni dɛbɛ la min ye hakili ɲɛgabɔw barow
temu tali ka se k'u développer ka kɛ ni an ka nin waati gɛlɛyaw ye u daminɛna don ninnu bɛɛ lajɛlen na segukaw olu fɛ yen o labɛn baaraw olu fana tun bɛ sen na min ye sifinnakaw fana ye segu an b'u fo an n'u ye barow kɛ an n'u ye ɲɔgɔn hakililasigiw kɛ ka tuguni ka min ye segu maru k'an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn bina k'an ka foli bɛ s'a ma kɔntaw fo ka taa se adama résidence a n'a ka baarakɛla cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo n'ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ segu tuguni yaasa ka se ka min ye baaraw kɛ hôtel Sikoro baw an b'olu fana fo sabula fɔli duman kɛra ye o don su u fana n'ala sɔnna a ma an na tila k'an da don olu bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛfɔli k'aw ye o la a bɛ se ka o faamu cogo min ala ka tile hɛrɛ cɛ ala ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye si ni kɛra laban ɲuman ala k'a d'a ma Mali ala k'ale kisi hali bi.